Ibrahim makono ndi na sansan kala ma kala ye kan makono na la sona ma ho ndi na sansan suno mena ke nyini few ala kram wonna to ha awale lo nin te man nga chuko koroy ne man fam nga man nga ebe dudo karamo wara be dudo imina mami soro ya o de tachien bagato imina tachien bagato de sigilen soro ka so ko fe ibe fon fo sa ibe to fone ga ntonga so na la sona ma e mo ko be la akay ne na da do ne ga so Aya kele atete malataka afakra mo tunna leni di mole kuma do fola aramadeni ni sado maseitisa Burgia Anto damani. Ayo tolo na yanno. Awo. Iti sigi. Ile isi mbotole. Mboto. Ne masi bifo. Tonton maninga. Kali no ga dem se fin do bile. Tonton maninga. Na tam. Ile dem sono. I know. I be dem sono. I la ni ngalga chankoju. Ay branya dem san fin ne tonto ke. Igalo ni dem san ko le law. Ibrahim rafin da gosi nyam maka don tanto agba kele ibe demsen ko do wa chekoro baba do demsen koro ke ay bele ke to demsen di no fanta bele ko ne to warba gosi ya dabla ko fana ke demsen di sa ko na koro ka so be ma fulamu fo nye ke jeune pleine di tonton maninga demsen fin do abe mo ko falgo ga demsen ma ti shi ga urukia ila kuma uyeto yani na aduma muso demsani be kila mamne ke saura nyumana ole kama fanta go bra fo nyana konye to demsani sirelu tala demsoni ye fini faso min do na konyo do sa akana fo fanta go ma ko chokoroba muso tonton maninga nya famia meni traga ni fine do utuna fo kan fa fine demsani rogia ay diso fo lake nay ko fo yula ko lewdu barsa nyemi fo nyana dunoro te fen fo shite se balla neni fanda jola koro ay bun fen fo le duma yoko fo yu kun le di kele ali fanda gwe ba ke ba ko fe ko ne ba yan fe fa fe ko nye balle tika ka wa fanta je fe no kurunte ni manfli jiro aba janye to jilo do fo shite no fanta gwe ko ne te minge sandi fanta gwe soro ikalo ala lebra dianye nga alwe demsono ay to nyayela nyemi fo le nyana ni mo bolango ya no afo nyana ko tonton man nga bole Ibrahim nyame allo di nga to folo muno Tekla ta karam sana
Porte ay war foy do anta ta dok ma war mo ay o man no o man ono ko ma de jeng isi mbo ngateme yan doronte siraw ne ma dore fo ne ko kiki isi mbo ngateme yan te siraw sembo nya gateme e mutu muna to gidaro no mo nonche e su mo gore do ne se mo gore do mi e ta ro ko tonto man nga de ne do mo so mo man nga al ne so mo gote ne ko iga to ka binga ne dabla iga na to ka baga mo ko ma nya je ne tala Fantagbe. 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 Fantagbe teba. Fantagbe wala ne flemu mo sugo roba. Ka fa konye na ka bango ka bagawa. Ilo banye sigi amakono. Ileke iba fa konye masri kanino femra masri kana iteluma. Ilo banye wuri. Molo. A flow di ba. Ay wara fon fo bi dem sanu ko la tuale. Bi musumane iga ko ni ala ni kita ila ko fe mona di fa. Nga ba ke nyonya ma ne dan siki ma ko ne ano. Idi na nsura no. Ile le ka ko nyi robe nga na mra robe etiluma. Uncle. Amani kile salam. Tonton mani nga tanti fa. Hey. Ali ba fa go tanti fanta fin, ila fanta fin te anobi. Abole. Ni ara na le kan siga ma ko na te. Ale yele ci da ko le kana fiya be le ba fe no. Kaka telephone bi na jila ko ra to kite ka se ga so. Ale lodi. Agba kele mra fam sa. Sino ndra bra dimu. Awa ale lodi. Ni wala ya fa yana ko ne ka. Ko ya tele kana ko nya ga ma ko no. Awa nyame. Awa. Netara. Ambero. Iga lo fanda ko hagli buma. Ntoro ba tre dimina nyere mate fu. Afane kan jolo du su kalte mi na ninka fu ko kuma sro kuma ta bolo ka fu agba. Ofune ti ben feu. Fantagbe. Ah. ça va Ça va? oh baby Ibaka. Agora foi mais de. wa ahun le na o te no Tiens la ngoko tialo no san voyage be sina. Am tam chantier kan. Ni era nga chantier dori, am kan la barasa. No kan la barasa. Tiere la ibe bara la yere dik. Ni na nyola chama. Wallahi. Yere mena ibe ko mo wala munu sare. Kila munu wa. Anga police ai. Ko do mageti. Ka doke wa. Chuko dita. Amo ni ko. Ai mun fo. Ifana sai ko ba to kana ko kuma munu. Ah, na kili to lula fo ni segna ka nyofo ensa. Buango lutu isa. Shini ibala be passer biwola. Comme nyere nyabala be sena tamagala kile flena. Me mutu sai san mo wiliga so. Wallahi no gata. Karim. Abu sana nga warki mo ko pula. Karim, ibi mi kesi sa. Ne ka moto wari.
i b'a to yen i b'o wari ta i bɛ taa di mutuba ma a k'a furakɛ a dɛsɛlen don bana na k'a dɛsɛ pewu e ni ala cɛ e bɛ jaga ta sa la ka di musomaninw ma han n t'o wari kɛ k'o furakɛ ne mago t'i ka moto la a mana kɛ ɲɛ o ɲɛ ma maninka bɛ moto san ka di ne ma sɛnɛ tagama tɛ mɔgɔ faga maninka kɛ awɔ maninka bɛ moto san ka di ne ma d'accord ne bɛ taa fɔlɔ maninka bɛ ka n kɔnɔ so n pereselen don maninka k'a mɛn Ne ko ile mun ko suule kala ne la temba ko ne ko suule la wa maninka maninka e bɛ ne bila k'an sigi an fɛ ne bɛ n sigi k'e kɔnɔ e ni ala cɛ k'e bɛ na i b'i ban na san k'i bɛ sɔrɔ k'i jɔ ne mun k'i la n yɛrɛ dimina yɛrɛ n tɛ min fɛ ne waleyaga luma ka taa n sigi yen nɔ k'a sɔrɔ i tɛ yen nɔ Salima bara na kan sigilen sɔrɔ luma yen nɔ k'i kan k'i terimuso dɔ bara ko n k'i ma kɔnɔ k'i di na o kɛra kuma jumɛn ne ma Salima bila ka bɔ luma ne ye Salima ci kɛ Salima walo fɔ n kan sigi k'i ma kɔnɔ ka dɛsɛ i ma na n yɛrɛ sigilen mɛna sa n wulilen ne ka taa n kunkolo kɔfɛ di yan n ko an kunkolo kɔfɛ k'a kɛ tan to ile ku ɲɛna kɔni ko di sa tiɲɛ yɛrɛ la Ibrahim i palen n'o bi dɛ ile le bara fɔ n ɲɛna ko n ye denmisɛnnin finiw don ko n ye n yɛrɛ kɛ zeni di ni n ka ni fini su don k'an yɛrɛ kɛ zeni di ka ban ka n kunkolo rɔbɛn k'a kɛ tan to a ba kɛle jɔn bɛ ɲɛ k'o ti ɲɛbɔ n fɛ ne yɛrɛ bɛ ka siran mɔgɔw kan i minɛ ne na bi ile mɔgɔ si tɛ se minɛli la i duman ɲɛ non maninka ko di sa non a dan de don ile i k'a lɔ ile duman ne ɲɛ min ma ni san fɛrɛ hali b'a fɔ n ye avion to boli la k'a minɛ k'a rɔjin a fɔli le ka gɛlɛn sinon a minɛli man gɛlɛn cɛn ka di e ka se o degré bɛɛ la ile m'a ɲɛ i fɔlɔ ni ala ne yɛrɛ pereselen don ka kɛ madame manin de ala ala kɛlɛ i ma ni kumaso dabila kana ɲɛ nɛgɛ bila o bɛ wuli o se i k'a lɔ hali kunu mɔgɔ dɔw y'a kan k'a fɔ ko ne ka wari fɛn fɛn ɲinina k'a bɛɛ dila ele le ma ne ko olu m'a faamuya o keleya de don ile ma kɛ ne fɛ wari kama wallahi i kɛla ne fɛ le barisa n duman ye i duman ɲɛ wallahi o b'a kɛ kanu min na ni ala cɛ o kanu ɲɔgɔnna tɛ wallahi fo ne y'i furu le olu k'a dɔn k'a fɔ k'an na ko tɛ manamana ko di a dan de don i k'a lɔn ma bɛn ne ɲani ma ten tɔ non i labɛnnen don cogo min na bi il faut k'an ka taa tour kelen kɛ de an ka taga an bala de ka taa an bala de kɛ k'an bala o kɔrɔ an ka taa sorti dɔ kɛ a gba kele i t'a fɔ bamanankan na fantagwɛ maninka i fana ka gawaya t'i seko ye sa komi i labɛnnen don ta ne fana labɛnnen don an bɛ taa ka taga an yala yala an ka taa an yala le kele i din fa bamakɔ yan an ɲɛ wa ne ka mani n tɛgɛ minɛ an ka taa min an ka taa yala kɛ n bɛna yɔrɔnin dɔ f'i ɲɛna ale dɔ de an y'a kɛla tan tɔ le kɔni a dan de don kɛ duman ye non ne ka maninka parle sa i din fa bamakɔ yan nɔ ni ala non Urugia intele Allez. Kana tila item sodu atalo gasu ila sileno ke suma muna waya ibanya na fina ila awo anyana finimina ya faga segin ka wate bamso fe no ai me fega tuya ile dungo ki bamso nyana fin ila anyo ko gala nyaji mema san no gon me fega tuya no parce que ne trato mama fino inte sega nga kalangi adun kari nga kalangi burasa ga mone bwala
Uruga ila gilnan kaino. Barsa. Mo itese ka fen shini. Fa ka soro yebe je fen ko bi fen min kadi. Uruga. Ne min si l'enflate. Kan no to dem senala. La monnaie mamso le bul. Barsa mbabra fatu kan la mamso bul. Dunoro te fen fosite no ko mamso kun te fen min kenye. Adin la je ko sebe. Men ne diele u beko. Ka wan bornu bara. Na ya fulma ko benge bara. Ka madrasa kalan ka le bara yenno. Amuso ko me senga minu danne kan. Ante se muso minalo ma. Nganye dum ne ko bi. Ne di ala tan. Nte se benge minala ke waluma. Nte sa muso fene minala ke waluma. Barsa dunoro tele. Nala bara jonda feme kama idi koli. Uruge agwelema mo ka hera sura ka sura masengete. Nya famia. Me ala filma benge dinama. Mu me juya kenila. Me akari alsa. Nga kalange. Wala staka mama deme. Uruge odige. Barsa niko alama kondeme. Ala da fiyana le ni ka sira min tama adi deme o sira ka. Tonton Maninga. Ne be fe yini na ma ke bashi. E dinji mele ka diga temi dumpe. Uruge. Igalo ne dembe dumanye. Men dembe la Usman ne duman ne ga tamen dembe ka. Muna Usman ka diga temi dembe ka. Igalo ni ga ne dembe la jo. Ma fo ne nyana. U bedi nyumanke. Ngani nga nkodo. Ma do ato shite nyumanke. Nga Usman. Ndala la fasai. Akelen ne nyana o, akelen ne ko o. Usman de nyumanke. Ka masro olema Usman duman ne ka temen dembe ka. Nya famia tonton Maninga. Allah. Inshallah. Nko la mso sawa. Ça va. Tu le mare. Merci. Qu'est-ce que tu veux? Bon mi. Tonton ibe tonton Maninga da. Awo madon. Odeni ni. Tonton Maninga dini ya. Awo. Aka so be mi. Anga so flay ko ya no. Era toko. Ne to ko wurikia. Duna ne ya na. Awo. Ina nan tsara le santala sina mu me baroke. Kaidni. Si ça no alni ma kaita internet be no ibe segi ga recherche ko la. Do de be recherche ke internet ke mana kan fenkela unya dunta botanto. Sino internet ne be ngal son reta internet di la. Kala karnere. Me ga tablet ni kana tine bulu. Tablet drone ti se ai le son internet ko téléphone fana ba ha. Téléphone tene bulu. Téléphone te bulu wa. Ube c'était son goyedi. Sebu yere. Oko ko téléphone mangana ga di dimsin ma. O yoroni na ujodo. Barsa ni ko téléphone di demsen do ma. Oluba ke WhatsApp ni Facebook ni kana e droga to téléphone du nya chika bobe ma. Era toko. Ne toko Salima.
Salima, ne ni tiga le sonta. Kambola. Kambe urikia. Moutou. Ça va? Cocaïne. Il te remonte aux États-Unis. Il va à Kalama. Ma kalama. Maman ko ngo ko wata blari pour la Chine. Adun tagali bolo dalen kuma na be fe ka muruti tagali. Maman ko ngo ko wata blari pour la Chine. Ala ka sinami. Amina. Manga. Aidi. Salamu alaikum. Nasite. Wari baasi tɛ la dɛ. Baasi foyi tɛ la. Nba. Manga a kɛra tile fila ye dɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la kɛlɛ di. O don ko ne bɛ sigilen sɔrɔ i ka da la. N k'a f'i ɲɛna k'i ka ma kɔnɔ ko ni n ka bon kɔnɔ ka na n nana sɔrɔ i ten. Maninka kiliyan dɔ nana. Ne n'o donna so kɔnɔ ka taa o ma ko ɲɛnabɔ. Karamɔgɔ. An kana ɲɔgɔn nɛ dɛ. I bɔra sarakati min bɔ ala b'a minɛ. Ayi ne ka sarakati ma deli ka bi koyi. Ni ala minɛli sinon tɛrɛ wale so kɔnɔ ka wa ne bese ta ni n kun b'i boso a dɔn i y'a faamuya ko to a bɛ mun ni tila tɛ n kun b'i boso a ma ye boucher ye wa o don kɔni ne kun tɛ kɛ karamɔgɔla boucher ye est-ce que e bɛ karamɔgɔ ko kalama Maninka Allahu akbar karamɔgɔ n ye fɛn min fɔ i ɲɛna i dan y'a kan k'i don kɔrɔ Maninka ne dan ye n ta de ye ne ye ciden de fɛnɛ ye il i y'a fɔ k'i ye ciden ye walayi tiɲɛ le nka ile tɛ ala ka ciden ile sitanɛ la ciden de di Maninka ni ne ko n ko n ye ciden ne m'a f'i ye ko ne ye ala ka ciden ye ne ye jinɛw ka ciden de ye adamadenw ma ile sitanɛ la ciden de ayi kana nɔgɔya maa bɛ ne ɲɔgɔn maaba ye ne ɲɔgɔn karamɔgɔ belebele jamana in kɔnɔ ko ne ka kɛ sitanɛ ka ciden ne ko i wale i n'olu ma ka wa min fɔ denmisɛnnin ɲɛna wɔrɔkɛ ko ala furuko i kɛla ɲɛ dɔ ma ka ji ta ka d'a ma k'a k'a ɲɛ kɔrɔ a bɔra sogo fɛn dɔw la a yɛrɛ tɛ fɛn minnu faamu ayi Maninka fɛn dɔw de don e tɛ se k'a ye e tɛ se k'a ye ne bɔra k'o de f'i ye ko ne ye ciden ye n ye min ɲɔgɔn kɛ Mutu ye n y'o ɲɔgɔn de k'a ye walasa a k'a ta sira dɔn karamɔgɔ n y'o f'i ile ye sitanɛ le di i tɛ ciden ye sitanɛ le di Maninka bɛ fɛ ka ne bugɔ o la ni k'i bɔ i ye mun de kɛ e k'i dusu suma Maninka a bɛ kɛ karamɔgɔkɛ min fana la ne tɛ ale l'o di karamɔgɔ ile ye sitanɛ walahi ni n dɛsɛra i la bolokuru la Maninka bi n bɛ ko da i ka kɔlɔsi juru la karamɔgɔ Maninka bolokuru karamɔgɔ i y'a kɛra ne la Il faut téléphoner.
Alma, eka fauteuil glani. Ijani fanata glani. Akela boy. Mamutu. Mama rene dege agatula. Action. Toto David ijo. Kani jode. Toto David niki ijo. Ate jo. Toto David ijo. Ate jo itaro kami ka tari por lampe. Nteta. Amere tarla. Ibeta. Toto David ijo. Kana ijo re Toto David niki ijo sa. Nteta. Toto David ijo. Ate jo kani jode. Toto David niki ijo. Kani jode angata. Toto David ijo. Ata jo. Toto David niki ijo. Itaro kami ka tari por lampe. Allah de. Are por ba alere. Akon ta jo. Amere tarla. Nteta sini. Kani jode angata kon. Allah usengene no be. Toto David niki ijo. Kani jode. On Salima a kɛra cogo di? Ne kɔni bɛ jigin de. Ne bɛ jigin kɛ. Mun yɛrɛ i tɛ to an ka taa dɛ? N tɛ taa. K'i ka to an ka taa. N ko n tɛ taa. Mun de kɛra? N tɛ taa. Mun de tɛ taa? N tɛ taa. N bɛ n ka kalan kɛ n tɛ taa yɔrɔ si. K'i ka to an ka taa. N ko n tɛ taa. Ka n'i yɛrɛ sɛgɛn n tɛ taa. Tonton David n ka minɛn tɔw di yan nɔ n tɛ taa yɔrɔ si. A tɛ labɔ dɛ. A bɛ labɔ ne tɛ taa. I bɛ taa. Ne tɛ taa. A tɛ taa. Ne kɔni tɛ taa. I bɛ taa. Ne tɛ taa. A tɛ labɔ N yen. ko n tɛ taa. I bɛ taa. Tonton David n'i ka jigin ni n ka minɛn tɔw ye Tonton David. Kana labɔ de. Kana labɔ de. Tonton David ne ka minɛn tɔw labɔ ne tɛ taa yɔrɔ si. I tɛ sɔn ka nin kuma in kɛ o. Ka billet san k'i ka réservation kɛ ka tila k'i ka école sara k'e tɛ taa o ye kuma wɛrɛ de da. Bon bi ko a to e to nafan taara. N tɛ taa bi n tɛ taa bi billet bɛ se ka annuler o. Kuma caman dabila i ka to Billet an bɛ ka se taa. ka annuler. Mama ye ne ɲininka de ko ni ne bɛ taa ou bien ni ne tɛ taa ne ko n bɛ taa ni n tilala k'a fɔ ko n tɛ taa où est le problème n tɛ taa yɔrɔ si. E bɛ ka N tɛ gɛlɛya, e bɛ taa. taa. Ala a fɔ e de bɛ ka gɛlɛya ne tɛ taa sa.